dabla jamana autorité ma o ye wele da jumanw an filɛ kɛnɛ min kan nin ye misali ye ni espace public de EP de don n'i y'a dimension ta k'a jateminɛ a bɛ 58 sur 40 bɔ ni so min filɛ ni bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la nin ye Kati ka espace public de ye commune 3 mɔgɔ de nana jɔ commune 3 permis de b'a bolo wa permis falsifié len don ni tigi fila an taara n'a ye tribunal la anw gagnena mais a tigi ye so in jɔ k'a ban sufɛ ni béton kɛra espace fɛn fɛn filɛ an kɔfɛ an ɲɛ bɛ cour fɛn fɛn la nin bɛɛ bɛ an ka espace de kɔnɔ n'an bɔra yan paranya 5 y'an kɛrɛfɛ an ka école publique bɛ a jɔlen don étage de b'a kɔnɔ ni tɛmɛna yen kan sugu place bɛ yan a jɔlen don espace public de don jɔn de y'a feere papier bɔra min munna sariya min welela sariya ta ka se ka ɲɛɲini kɛ donc n'i ye mɔgɔ degunnen n'a degunna ka se hakɛ dɔ ma n'a ma kɔlɔsi a yɛrɛ b'a fɔ k'a bɛ kiiri tigɛ a yɛrɛ an tɛ fɛ ka se o niveau ma an b'a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn ɲɛ b'an Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan nin ye Kati Sanafara ani Kati commune 13 mɔgɔw bɔlen bi ka se Sanafara extension na comme aw ɲɛ bɛ jama la cogo min na an faw bi yan an jeunes bɔra an ka alimamuw n'an ka dugutigilakaw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛ yan nɔ kɛnɛ kan an bɛ ka na nin weleda min kɛ ka ɲɛsin malidenw ma ani Mali ɲɛmɔgɔw ma an ka dusukasi weleda de don a bɛ san 5 bɔ fo ka se san 6 ma bin kɛlen don anw kan Kati yan particulièrement Sanafara extension na o ye bingali sugu jumɛn ye o ye commune 3 mɔgɔ dɔw Zirakɔrɔ dunfinka dɔw wulilen don ka na an ka espace bɛɛ morcelé an ka espace public école place sugu place docteur place an ka carreau dutran k'u tila fila ye k'u feere donc an dun ye malien ye i b'a fɔ mɔgɔ tɔw ye malien cogo min na hakɛ b'an bolo i b'a fɔ hakɛ bɛ malidenw tɔw bolo cogo min na mais sariya fɛn fɛn sira kan ka tɔgɔma sira o sira fɛ n'o ye sariya sira ye ka ɲɛsin mairilakaw ma ka ɲɛsin préfecture ma ka ɲɛsin conseil de cercle ma ka ɲɛsin gouverneur ma ka ɲɛsin ministère ma n'o ye ministère de domaine de l'urbanisme n'o ye ministère de la justice wulikajɔ sera ka se nin bɛɛ ma mais jusqu'à présent an ka yɔrɔw minɛlen don maintenant Kati jeunes ne yɛrɛ Musa Zane ne ye conseil communal de la jeunesse présent ye k'a fara Kati quartier 13 jeunesse responsable bɛɛ kan k'a fara quartier kɔnɔ collectif minnu bɛ yen n'o ye collectif sauvons nos espaces publics k'a fara collectif des victimes kan minnu ka yɔrɔ minɛlen don an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka an ka kunnafonidilaw wele n'o y'an ka presse mɔgɔw ye ka o de la an bɛ weleda kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma particulièrement Kati tribunal la président Kati domaine ɲɛmɔgɔ Kati autorité Kulukoro gouverneur an ka ministre min chargé don dugukolo ko kan an ka premier ministre président yɛrɛ n'o Asimi ye an bɛ nin wele da ka ɲɛsin a ma dusuma kasaya min b'an na bi an ɲɛ bɛ nin cɛkɔrɔbaw la an ɲɛ bɛ nin musow la an ɲɛ bɛ nin jeunes na dusuma kasaya min b'an na bi a ka wuli a ka dusuma kasaya a k'a ta ka bɔ an da la muso cɛ sabagatɔ minnu ka dugukolo bɛ yan n'a minɛn'u la surasiw minnu taara jamana kunbabɔli la n'u fatura n'u denw ka dugukolo bɛ yan n'a minɛlen d'u la mɔgɔ minnu ye baara kɛ jamana ye n'o ye CMDT baarakɛlaw ye n'o ye maître ye n'o ye docteur ye ni nin yɔrɔ dir'u ma n'u ka yɔrɔ minɛn'u la ko parce que ko se t'u ye jugew fɛ commissaires fɛ procureurs fɛ députés fɛ ministres yɔrɔw fɛ ka nin yɔrɔw minɛ ko parce que k'a ka surun Bamako la k'a minɛ u la ko parce que ko se t'u ye an bɛ wele bila u ma jamana ɲɛmɔgɔ an ko Mali kura ni cɛ bɛɛ wolola ka transition dɛmɛ ni muso bɛɛ bɔra an ka transition dɛmɛ ni denmisɛnnin bɛɛ bɔra an ka transition dɛmɛ mais trop c'est trop ni ba degunna a bɛ kini kɛ an kɔni bɛ weleda min kɛ an ka sariya tigilamɔgɔw ma o de ye u ka wuli nin ko ninnu bɛ yɔrɔ min na u ka fu siri a dan na titre bɛ se ka attaquer cogo di Bamako fɛ commune 3 fɛ donc solution ka sɔrɔ a la yani population kana wuli ka fɔ k'a bɛ solution ɲini a yɛrɛ ye weleda min tun b'an fɛ bi wulada na